Ambalmo Oni Nyantuma, Abalamso, Madame Cissé, Ramata Sissoko, Tantira Kabo, Atlanta, États-Unis. Bien mardi doye, mars calot le temps en clé, le 11 mars 2025, ka Malien Befo Mali Kono, Ani Mali Koka. Akera Famaye, Gamake Ninaye. Voilà, il y a décidé qu'on une vidéo qui est rapidement parce que n'y a pas là, Mali la situation est quand on a tchoumi, akaka angaboka kuma. Comme il y a foye tchoumi. On be kuma no yasro anyeba la kudo bi kanga ke mi kuma kanga ka kono nyeba la ka fo Mali la kelaw be ke sama du be ke mo be nyogon neni mo te mo ko shide ka bo ka se ka mo fara nyogon ka se ka kuma mo fe. Dans une société il doit avoir des personnes neutres mo ko do bi o damaga do kelela u kanga do bende la u kanga do hakili sigi de la u kanga do ka mo fara nyogon ka mbado do dimine no lu dabo kuma na entenda do ala tuni do bi tellement que u torole no tikanga kuma do bi u bi kanga fuire na nga yere nte fa kanda do ala o tsaka ke jamana kono il faut qu'il y ait des personnes neutres dans le pays. C'est pourquoi il y a les sages dans le pays. Mo sage na fora mo ma sage mo hakili sigile mo ladrile mo min dusu sumanendu mo mi se ka tnyaye ka fo o tigi manga ke dangadi o manga ke neni o manga ke droali o kanga kuma mo de fe ne kon me interpellation min ke bi mbe wele kam min blakata we ka blakata Mali autorité o ma ka blakata Mali cheni Mali muso ma o tsaka fo ka bi se ka mo ye kelela ni sama sama ne droali la chuni tle ko mate boka kuma mo fe ku hakili sigi mo do kanga ke uluka baraka ngake nindi doni ala ye mo son doni yala qui sont kenayala qui sont munu ni sabali la akaka ikaboka kuma mo fe munu fe kelebe kan kuni nyogon che parce que tika nga nyogon fam amana ke tuche jamana joli la absa ka am bebi fe fenkelen ka ke here kelen ka di bey bebi fe malien be ka se ka ke here soro mais tuma do la kele o chukwa te kilingi tuma do la mo ka ye chukwa te kilingi parce que mo ka lamoni yoro te kilingi mo ka kala niveau te kilingi mo ka kenya te kilingi wo mo ka kabila yere chukwa te kilingi beni ka barado beni joro do ne won bora ka kuma au fe bi min kama walsa Mali chawni muso u ka do jamana ti se ka joni jamana do masika kuma ni ko ka gele mawma do mina ayulu lame aka noko ya ubulu na ka noko munu ma ay jamana deme aka noko ya konnana marot le flanna mo be kan nyoko dusuku kun kami do ka foko wala bi kan atige mo ko nu ka waru transformer be nu crédit ni fonta o be ke parce que ni mo ye fanta ni war fitirin bolu ko abe diwula do jamana nyemo kan mo lame munu be kan kashika afoku torolendo u ka toro ka kan kaska lame disposition ga se ka tawo saka no ya ubulo chugumi bo bunu fana fe fembu bulo ka faso deme bara bubulo sara bubulo ware bubulo kenaya bubulo parce que do bulo ulu kan se ka faso deme comme des anglais disent américains ko to whom much is given much is required. Ceux à qui Dieu a donné plus ont plus de responsabilités. Jamana kona beka heret saka kekiri ala ye dowso ama dowso munu sonna ulu be sondi ke wa munu mason soni kanga duduma do be warde kanga duma manga minuna do la ni bogo be kanga ple aya ise ka mo lame aya ise ka nyogon fam jamana njemo ya ye miye ka jamana deun lame ka fantan lame ka dusul lage ka lage fantan jumem mago be demena jumem mago be ka barake jumem mago be nga femina na jumem mago be nga fendama no ma calculer jamana ko be gelea ne be minyi na ufe nyebe nene chamana doyali chamana réseau sans fait o te jamana jo. Ce n'est pas normal que mo ka ke dimsinu ka ke obe mo korba doya kuma te ku fe. C'est pas normal que cheni muso ka nyoko doya réseau sans fait kuma te ku fe mo do kan ke jamana ko mununga bara yodi de ko mba nyina aw fe mbaw deli akwa hakulu sigi akwa dusu fara nyoko ka akwa do so bi se ka ke bunyani karamba kono mbaw be se ka ke o nyebe fenkele na me tasira kele on te me o bebe fa ka se yoro bebe jamana ka here fe machite fe jamana ka bi ni ya ye mo be kashi kumbula ni ya be do be yele kumbula do ka here soroli wati o bi ka de ka segen wati ulu flat ka kankele fo tsaka nyon fam ne ko me kan appel de ke aux autorités dugu ma nyena ma dugu ma ladrilo dugu ma kalanu dugu mo korobaw aye kuma demsinu fe parce que chama mi kan jamana diriger ba chama demsinu ye ayu so hakilila ayu blasira jamana wo jamana nakanga tanya abetanya parce que jamana donde sigira ka kuma siga fo e damuye les gens doivent communiquer an koni na manga kuma fo do bisa fo abe transition contre la de abe transition pour la non I'm sorry non contre ni pour teo ni jamana be kanga jo ko do bi absa ka abe ke amandiye
i b'i ta fɔ a la walasa a ka ɲɛ ko dɔ bɛ a ka di ye ka sɔrɔ a man ɲi yɛrɛ i b'i ta fɔ a la parce que e fɛ a ka ɲi dɔ fɛ a man ɲi o bɛ ye sɔsɔliw de hakilidaw de don nin ne ka conseil k'a di aw ma n b'a ɲini aw fɛ les autorités du Mali Mali cɛ ni Mali muso denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan ka taa nord la fo sud la siya bɛɛ kabila bɛɛ si sugu bɛɛ kalan sugu bɛɛ dɔnniya sugu bɛɛ aw k'aw jija faso bɛ jɔ ni fasodenw de faso bɛ jɔ ni fasodenw ka ladilikan de min bɛ fɔ faso ɲɛmaaw ye olu ka se ka sira ta min bɛ se ka jamanadenw dusu sumaya parce que jamana o jamana na jamanadenw dusu sumanen tɛ jamanadenw tɛ se ka baara kɛ parce que le développement même un pays c'est un sentiment patriotique un sentiment naturel du peuple ni jamanadenw hakili ma sigi n'u dusu ma sumaya u tɛ se ka baara kɛ alors que baara de bɛ jamana jɔ jamana ɲɛmaaw bɛ se ka min kɛ ka se ka sira yira jamanadenw na minnu b'a to u dusu bɛ sumaya ne ko n bɛ nin appel kɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ ma komi n y'a fɔ ni n donna mɔgɔ o mɔgɔ gasi la n bɛ yafa deli aw fɛ n y'a fɔ ni ko bɛ kan ka kɛ n bɛ n hakilina fɔ pour que ka se ka mɔgɔw bilasira parce que je me dis que je ne suis pas dans un camp n tɛ mɔgɔ ka kan na k'a fɔ nin ka ɲi nin ma ɲi n tɛ mɔgɔ ka kan na n bɛ Mali kan de la n bɛ Mali ka taabolo Mali ka taasira Mali ka ɲɛta kan n b'o dɔrɔn de kɔnɔ ni n ye fɛn min ye n'a ma ɲi n b'a fɔ n k'a ma ɲi ni min ka ɲi n b'a fɔ n k'a ka ɲi c'est pas contre ou pour quelqu'un mais ne b'a aw deli de aw k'a dɔn jamana tɛ jɔ sans l'union sans la cohésion sans que jamanadenw k'u ka hakilinata fɔ jamana ɲɛmaaw k'a lamɛn walasa jamanadenw bɛ ka yiriwa n bɛ dugawu kɛ Ala ka Mali bɔ ka Mali sankɔrɔta ka maliyɛndenw sankɔrɔta problème min bɛ Mali la Ala k'a bɔ yen Ala ka si ni kɛnɛya di sunkaloba in kanu kasɔrɔ minnu bɛ sun na Ala ka sun nɔgɔya ye minnu tɛ se k'a sun fana Ala ka si ni kɛnɛya di aw ma aw ka se k'a kɛ aw ni ce aw ni baraji ni donna mɔgɔ mɔgɔ gasi la aw k'a hakɛ to merci et à la prochaine